quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. Celui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. Aw bisimila Hôtel Lafia la. Niko Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ
ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Sanogo segukaw fɛ Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 22 san 2025 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an bɛna na taa kuluba faama sigiyɔrɔ la ye conseil des ministres ale kɛra kunungo BOAD Mali ye juru dɔ ta ale fɛ n'o ye sefa wari miliyari 30 ye yaasa ka se ka dɔ fara a ka kuran fanga kan kuran minnu bɛ Bamakɔ lamini na ani Bamakɔ kɛrɛfɛ yɔrɔw la fangaba bɛ se ka don olu la cogo min musaka min ditɔ don a musaka a bɛna na min ye jamana o ta dafa baara min bɛ sen na a bɛ se ka kɛ cogo min na kuranko la an ta fan fɛ Arabi Saouditikaw ka général de division n'o ye pilote ye Mohamed bin Saïd Al Maghdi ale bɛ an fɛ yan nin waati in na ani an ka kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye olu ye ɲɔgɔn ye chef d'état-major la min bɔra o kɔnɔ an n'o da o tulo kan ministère de l'administration territoriale ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin préfetlakaw ma Kucala marabolo la minɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na bɛɛ ni kelenya sɛbɛn min bɛ sen na sa ko a baaraw bɛ ɲini ka na ban
sariya in na ale sigira baara bɛna na kɛ min ye o ye an yɛrɛ ka baarakɛlaw ye an ka taabolo na an ka jamana ko faamuya cogo ani an ka tabiyakɔrɔ baara bɛna na kɛ ni o de ye yaasa sa ka se ka dɔ fara maninkaw olu ka kow kan kita kɔnɔna na u y'u ka san lajɛ sabanan o kɛ zen ta ko maninka caman nana parti politiki minnu cira n'o ye parti politiki kɔrɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bɔgɔ jeninen kan maître Muntaka Tall ale ye communiqué dɔ ci an ma o ko hukumu kɔnɔna na an na tila k'o da o tulo kan Keba AES banki a sigili sen kan a baaraw olu bɛna daminɛ min ye Mali yɛrɛ tɔgɔla pankurun fana n'o o ye Mali Airlines ye o ɲɛmaa fana o sugandira conseil des ministres la kunungo nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jaba Sidibe an b'a fɔ Kanakaw ka sigi la min Salakaw ka sigi la min ye Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba n'o o ye Monsieur le maire Siriman Bachili k'ale fana fo ka waleɲuman dɔn Musa Togola États-Unis kaw fɛ an tɛ ɲinɛ a kɔ Sɛngɛbali ɲinɛbali n'o o ye Dagaba ba ye ale min bɛ maliyɛnw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sa Faransi tɛ de kamalen tɛmɛna ka di dɛ Keba i ka papier tununa cogo o cogo n'i kɔni sera ale ma i bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a ko la dɛ an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw maa minnu fana sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ y'a fɔ fana y'a n'a ka baarakɛlaw an b'u fo nin waati in na Jabalikaw nisɔndiyalen don kosɛbɛ Keba an bɛ dugawu don kɛ sa Jafarabekaw wolomasiri taba bɛ munumunu salo la ka se ka ko ɲɛɲini waleya mun kɛra a ko finman n'a jɛma a bɛ se ka dɔn cogo min nin y'an donkan ye sɔgɔma in na I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min alamisa o alamisa an bɛ kuma di aw ma kuma in min b'a aw kun ni aw kan cɛ n'a ka di maa min ye i b'a kɛ kumakan ye k'a ci ka na n'a ka di i b'i ja bila a la fɛn min b'i kan k'a ɲɛfɔ anw fana b'a lamɛn minnu bɛ se ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sabula kuma bɛɛ lajɛlen tɛ se ka tɛmɛ kuma dɔw fɔcogo bɛ yen gɛlɛyaw bɛ se ka ye olu la an tɛna se ka olu la tɛmɛ nka degun min kɔni bɛ maaninfin kan n'i y'a fɔ a fɔcogo ɲuman na bonya ni karama kɔnɔna na an bɛ olu passe i n'a fɔ sɔgɔmada in na Keba an bɛ taa États-Unis Morikalanden a taara a yɛrɛ sɔrɔ fo États-Unis Gawusu Seku Sidibe a bɛna kuma min fɔ Keba an bɛ tila k'a tɔ dafa sabula hakilila yira ɲɔgɔn na don jamana bɛ se ka fɛn cogo min na an ka jɛ bi sɔgɔmada in na an ka kuma dilen don maa min ma o ye Gawusu Seku Sidibe ka bɔ États-Unis kaw olu fɛ yen ne tɔgɔ ko Gawusu Sidibe ne sigilen bɛ Amérique n bɛ remorque boli de la yan n bɛ Amérique nin y'a san 30 ani san 9 ye ne ye gerebuden de ye kan fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔba ma n'o y'a Asimi Goyita ye a n'a ka sariya ɲɛmɔgɔba n'o ye Kasoge ye Kasoge bɔra tile 2 in na ko gerebuya kɛcogo man ɲi ka denmisɛnninw bila ka taa gerebuya kɛ ka wari hakɛ f'u ɲɛna ni karamɔgɔ minɛla la i bɛ ɲangati karamɔgɔ an y'a kuma mɛn ne yɛrɛ y'a video lajɛ sariya wɛrɛ bɔlen don ko denmisɛnninw kana taa baara kɛ ni karamɔgɔ i ye denmisɛnw bila ka taa sɛnɛ la i bɛna minɛ i bɛ ɲangati an ye sariya mɛn an ka karibu ɲɛmɔgɔ dɔw minɛlen don Mali kɔnɔ sisan dɔw yɛrɛ bɛ kasoba la u bolo u n'u ka kalandenw minɛ u b'a fɔ k'u ka na u yɛrɛ bɛ na k'u minɛ karamɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn ale yɛrɛ ye kojugu kɛ ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ a tigi sigilen bɛ dugu dɔ la ou bien a bɛ jamana dɔ la e y'a wele k'a ka na n'a b'a dɔn kojugu kɔni don a kɔni tɛ na o nka jamana mana sariya bɔ i y'a mɛn i m'a mɛn n'i minɛla i kan ka ɲagati o ye jamana yɛrɛ kɛcogo o ye jamana taabolo ye o ye sariya yɛrɛ fɛnɛ kɛcogo ye nka ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a n'a ka miiri kiri ɲɛmɔgɔ fɛ
deli ala ni kira kama karamɔgɔw ko kɛ kangari gɛlɛnni ye ani ka alamandi bi u kan kana ka so jaabi u ma an b'u deli ala ni kira de kama u t'a dɔn karamɔgɔ ninnu u tɛ télévision lajɛ u tɛ arajo lamɛn yɔrɔ minnu bɛ kungo yɛrɛ kɔnɔ réseau t'olu yɛrɛ fɛ sango ale mɔgɔ k'u wele téléphone na k'a f'u ɲɛna sariya caman bɛ yen u tɛ foyi dɔn a la bɛ su b'a wurudi la dugu mana jɛ u bɛ kuranɛ fɔ kalandenw ye wa karamɔgɔkɛ yɛrɛ lamɔna ten a tɛ n'a fɔ denmisɛnnin minnu filɛ nin ye tan ko u somɔgɔw y'u ta ka na don kalan na de dɛ ayi olu somɔgɔw yɛrɛ bangena geribuya kɔnɔ karamɔgɔ kalanden ninnu yɛrɛ bangera geribuya kɔnɔ o de y'a kɛ aw bɛ kalanden ninnu ye hali wolosɛbɛn t'u bolo a b'a sɔrɔ papiye foyi t'u bolo mɛ ni diɲɛ changera anw yɛrɛ karamɔgɔw a n'an geribudenw an kan ka changer diɲɛ fɛ wa an bɛ baara la a kan koyi sariya fɔ ni sisan cɛ an bɛ baara la a kan an ka ɲɛmɔgɔ minnu minɛla an kɔni b'a deli aw fɛ ala ni kira kama a k'a kɛ ladili kelen ye karamɔgɔ t'u bolo se t'an ye dabali t'an bolo karamɔgɔ ninnu caman bɛ yen muso 2 muso 3 muso 4 den 20 den 30 e yɛrɛ min filɛ kuma la ne bɛ Amérique ne fa ye den 37 de sɔrɔ ne ye kuranɛ jigin k'an to san 11 san 12 an kun bɛ taa minikura sunu da la a filɛ arayida la o y'a sɔrɔ a bɛ arayida la mɔgɔw b'u n'u ka mobili jɔ an bɛ don a kɔnɔ u bɛ taa n'an y'u ka foro la an bɛ taa foro sɛnɛ o garibu caman min bɛ Espagne bi ani min bɛ Italie bi n'u bɛ foro kɔnɔ a ka ca dɛ ani minnu ye garibuya kɛ ka kalandenya kɛ ka bɔ ka taa sigi burusi kɔnɔ ka kɛ forotigibaw ye ni foro b'u bolo hectare 10 hectare 20 anw yɛrɛ ka garibu ye ne b'o dɔn hectare foro b'u bolo ka taa hectare 100 u b'a bɛɛ sɛnɛ u bɛ kɔɔri sɛnɛ u bɛ kaba sɛnɛ u bɛ ɲɔ sɛnɛ u bɛ malo sɛnɛ an ka garibu dɔ bɛ yen a taara burusi kɔnɔna dɔ la k'a bɛ taa foro ɲini ko foro t'a bolo u taara kɔtigɛ kolonba dɔ de d'a ma a ko yan yɛrɛ de ka d'a ye a y'a sɛnɛ k'a kɛ malo foro belebele a bɛ malo bɔ a kɔnɔ san kɔnɔ a ka ca bɔrɔ 50 bɔrɔ 60 ye jamana ɲɛmɔgɔw anw ye sɛnɛkɛlaw de ye ani terikɛw an b'aw ɲini a fɛ ala ni kira kama a k'anw mako k'an ka kuma kun cɛ ni Mali vidéomaniw ye masa in na kalandenw dɔw minɛla k'u tun bɛ taa malo sɛnɛ la dɔw bɛ k'a fɔ k'u tun bɛ taa de la terroriste n bɛna aw hakili lajigin le 11 septembre kelen Amérique yan Amérique président ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ a taara don misiriw kɔnɔ k'a yira misiri kɔnɔ a kumana misiri yɛrɛ de kɔnɔ ko terroriste ani silamɛya tɛ fan kelen tiɲɛnikɛla ninnu ni geribuw tɛ mɔgɔ kelenw ye dɛ geribu a terroriste tɛ maa o maa bɛ ali kuranɛ kalan kuranɛ yɔrɔ si t'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna i ka mɔgɔ faga ala kama k'i bɛ jihadi la o tɛ kuranɛ kɔnɔ jihadi kɛra kira tatɔ kira ye jihadi dabila maa o maa mana jihadi kɛ ka mɔgɔ faga i don alijinɛ tɛ ala ma o y'anw yɛrɛ ka diinɛ taabolo ye anw b'o de fɔ an ka kalandenw ye anw y'o de kalan kuranɛ kɔnɔ wa anw b'o sira de labato b'a ɲini Mali vidéomaniw fɛ a k'a lajɛ aw kana geribu ani terroriste ninnu bɛɛ mɔgɔ sugu kelen ye anw yɛrɛ anw minnu ye Usumani kalandenw ye ni dɔw b'a fɔ a ma Isa kalandenw et puis terroriste in daminɛna Mali kɔnɔ Burkina kɔnɔ an ka kalanden cɛ kelen ou bien karamɔgɔ cɛ kelen a ma minɛ a la fɔlɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ se k'aw kɛ hali bi ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi hali bi ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka sitanɛ kɛ ka bɔ jamanadenw kan bɛn anw minnu ye fantan ye ala k'an garisigɛw foni fɛn bɛ minnu bolo ala ka nafolo jidi jamana ɲɛmɔgɔw ala ka fanga ɲɛ aw bolo ala ka fanga ɲɛ aw bolo ala ka kɔni to jamanadenw na jamanadenw kɔni dɔn kan ne ka message ye a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ani sariya kunda a fɔ aw ɲɛna aw salamu alaikum salamu alaikum
e te message ci la on te sebe na boy e mor kala ne di ya me ni mo ni ga mo me de kura ga di ko mi de kura kala ro so ba ali be ba on do police ka no fle no o mi ci por kerefe o police cité unu tele fa do lu ba chama ba fo ne fa ma de ko isa ato te isa ra karam ko de to isa meni do mo be sa e ko wole ba ke be usman kala do lu be ba on do siga su ko ba fo ma ko karam o ye no jele ko ma te de siga su ko bo de fo ma ko ere kono la police fe ma na ma kala de fe nu ya do ko isa kala de no do ba ko ai kai no la ko ni te so ni kasu ma anto ne lo aga chare anga chao chaya ere pa do ko karam ko ke de ne sisa de ga ko ni karam ko de be do mo ko ya de breka tu ga mi sa di ci français la mi se ga kala ko ene se ga français se be an mo ko ci de be ko la kasu ma ma jela de be ya fo ci ko mi na karam ko nu be de mo ko be ko ma ali ay dara mi le fato ay dara ko lo zoro no kara kala lai be le ba on be conseil islamique mo ko ba ko de kante do mo la yedo ante do mo la nga mo yere de do mo la ko sira mo nyo kasu di ala ni kira je kara mo dinu be tra wolo se be tu la ne ra kum te kum te solo contacter de mo bita fo pante ma mi se ga wolo se be solo chugo kasu mo no furu da wa karguma Ramoge, be para kere, kasu be para. Ini sule nyogo ya nyini ngabai. Aya na timsela ke girbiya ni para kele bina o para kele talen do mbolo ya. Kasu ala tie to ngodo dande be kulo keme kono toni kulo bise ki de ko kam tere morkula. Be voyage fla de ke. Be bon New York. Be ta fo San Luis, Missouri. Donc, ko ko yere farale nyoka. Nega kulo bolle kulo la abe ngala 6000 7000 km abe perbu be bolo tien sara sara ba ire si sebe ka plan wanga kala no fe be Espagne ni fe nuna ube para ke furo kono allo ko ko beta vacances la bina ko furo ki no ga ba ada basi asma e para ke la wede tanti tien ke la krise ki datma mi do ga nga kirbu do mele du be karamo ke wole ka bo fo ku jali ko du bar kono akana ataro ba ko ju yere ke anala uya mne kata na upolo ka garde ka kla ka bunga o ya do ya garde apro ya bla kana bongo anga karam ko chama do bole oto nyanga kala ne no bla kata ulaje kasumbala ko lu mne lo kutaro mugera lu fene jigi dale no ne kasi mne ti mo shi do bari fabala mo shi awere ka kare ko no mo kala ne ba o gara de ku soro lawi o de bu ti yere teme mo blaka ko do re bala yele ko ko ma sa tan bla ko le si jama de sorta okay assalamu alaikum Aiwa Keba ni fana kuma la tiɲɛ ti ban ni fana ye ninnu ka taabolo ye an'u ka baarakɛcogo ye k'a ɲini jamana fɛ k'u ka se ka faamuyali kɛ ɲuman ni juguman k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min ye Gawusu Sidibe ka bɔ États-Unis karamɔgɔden do Mɛdinɛkura Sɛfteki n'o kɛlen do bi Sumaworo Kante ka ɲɛsin Omnisport ma a fa Bamakɔka caman b'a fa dɔn o yɔrɔ la donc ale ka welelemada de ye nin ye ka ɲɛsin fanga ma u ma ban sariya ma dɛ u ma ban a ma fiyewu nka a ka d'u ye gouvernement a ka faamuyali kɛ a ko la ɲuman ni juguman Keba o bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na o ka sigi sen kelen kan n y'a f'i ɲɛna ko AES Mama Falo bɛ lajɛ la Bamakɔ yan lajɛ in kɛkun ye mun ye o ye sa min ye AES banki ye ale bɛ se ka sigi sen kan cogo di baara minnu kan ka kɛ a kɔnɔna na minisiri Sanu ale y'a Mama Falo ka baara a nun don kununko u y'a yira sa k'a fɔ ko banki kɔni fɛɛrɛ bɛ lajɛlen bɛna tigɛ sa a ka se ka sigi sen kan a bɛna daminɛ ni sefa wari miliyari 500 ye ka se ka bila sen kan min ye AES jamanaw ye u ka se ka u yɛrɛ ka bololabaaraw ale k'a kɔnɔna na ni ala ma fana an bɛna o fɔ conseil des ministres kɔnɔ sariya sigi minnu fana bɛ AES gun kan olu fana ka ko bɛna kɛ cogo min n'o ɲɛfɔ Keba n'an bɔra ye an bɛ taa dire i b'a dɔn k'a fɔ san laban kalanw ɲɔgɔndanw bɛ sen na direkaw fɛ sa yera k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan kɔni n'o ye DEF ta ye a k'o daminɛna kununko EPS min tun bɛ sen na préfet ale yɛrɛ taar'i jɔ kɛnɛ kan ye k'u lajɛ koyi
EPS a bɛ kɛ cogo min na dire kɔnɔna na ka tila ka bilasiralikan caman di denmisɛnninw ma k'u cɛ siri sabula ale bolo farikolo ɲɛnajɛ kɔni o ti bɔ maa farikolo la fiyewu o y'i garisɛgɛ de ye n'o y'a sɔrɔ kalan n'i ma ɲɛ sɔrɔ la o bɛ taa min ye kɛnɛya min n'i b'o sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ fɛ dire préfet ale kɔni y'o don dire denmisɛnninw kunkolo la kosɛbɛ u ka dɔ fara o galabu kɛnɛya kan sabula o kɔni y'u ta ye wa a y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye baara min bɛ yen bi n'o ye ɲɔgɔndan in ye a labɛn bɛna kɛ ka ɲɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛlen don sa u bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kelen kan yaasa baaraw olu bɛ se cogo min na ka taa i n'a fɔ a laɲininen don cogo min a y'a ɲini ekɔliso ɲɛmaaw fɛ ani ekɔli karamɔgɔw ka taa fara denbaw ni denfaw kan u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ye préfet fo Keba a ka nin wulikajɔ in na ka na kɛnɛ kan ka na denmisɛnninw olu senkɔrɔma don min ye DEF ale EPS boliliw la Keba Bamakɔ kɔnɔ yan a solika wuli barika ka bon dɛ denmisɛnnin caman de bɛ wuli sɔgɔma pour que ka taa EPS in na nka min ye mɔbili ko ye a ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ o dun b'a fɔ fana k'a bɛ daminɛ heure min na o ye 6 heures ye denmisɛnninw kɔni bɛ a galabu kɛnɛya la i b'u ye u cɛlen kɔni u caman ɲɔgɔn kɔ fajirila fɛ Keba u bɛ ka duuru don fiɲɛ na k'u kunda min ye EPS kɛyɔrɔ ninnu kan an bɛ dugawu don bɛɛ sa Ala k'a bɛɛ lajɛlen timako ɲuman d'a ma baro kɛlɛtigi ale ye Général Mohamed bin Saïd Al Moukbi di ale bisimila Arabi Saoudite kaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dɔ ye ale nka ale ye pankurubolila ye baro kɛlɛtigi y'a bisimila chef d'état major la baro ye tali kɛ mun kan sa o ye bamanciwale ni jugawale kɛlɛli min bɛ sen na drogue ko kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min jamana minnu bɛ AES kɔnɔna na olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o baaraw la u ni Arabi Saoudite bɛna se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di min ye Umar Baru Jara général de division Mali ni AES jamanaw ye baara minnu kɛ nin waati laban in na a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jamana saba in miirina ye min ye u ka hakilina ye min ye a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maa ma falen ye a fana ko k'a ye kumaw mɛn koyi ko ni Ala sɔnna a ma ko bolodi ɲɔgɔn ma na ko an tɛna tigɛ u la fiyewu se mun mana na k'u ye ani kalan ta nasiraw fɛ wulikajɔ ta nasiraw fɛ kunnafoni sanumanw fana nasiraw fɛ min ye Arabi Saoudite kaw ye u ko ko u n'o kɛ an n'u ka se ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn ye yan'u k'u kɔ don ɲɔgɔn na sa baro kɛlɛtigi ale ye bonya dɔw ka a ye i n'a fɔ armée a bɛ bonya kɛ maa ye cogo min na n'u taara ni maa min taara bɔ u ye conseil des ministres an bɛ don ale kɔnɔ sisan Keba min ye kunungo conseil des ministres ye i n'a fɔ laadala ale fana ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo baro sigiw olu ye tali kɛ min na sa ɲɛbila sɛbɛn minnu b'o bolo n'olu kan ka kɛ sariyaw ye jɔyɔrɔ u y'o fana di ministre ka baara bolodalaw n'u ka baara kɛtaw u y'olu lamɛn ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna sa ale kɔni ko Mali ale ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sɔrɔ sa bɛnkan sɛbɛn bɛ tali kɛ juru la juru min n'o kan ka taa n'o tɛgɛnɔ bilara Lomekaw fɛ yen mars kalo tile 10 san 2025 Mali gouvernement ale ni Banque Ouest Africaine de Développement n'o bɛ BOAD ye ka ɲɛsin kuranko ma a yelen don k'a fɔ sɔnni waati na sa Bamakɔ kɔni ani Mali fantan naani kuranko gɛlɛyalen don bolo n'o sɛbɛn in sa n'o ye Banque Ouest Africaine ye sa n'o ye BOAD ye ale kan ka musaka min di o ye CFA wari miliyari 30 ye miliyari 30 in olu ye tɔrɔmɔɲɔgɔn ye tɔrɔmɔɲɔgɔn min kan ka wali Bamakɔ fanfɛla la Bamakɔ kɔrɔnfɛn fan fɛ ale kan ka se ka Mali a ka kuranso minnu bɛ yen k'olu dɛmɛli baaraw kɛ min ye kuran donni ye kuran dili doli o bɛɛ lajɛlen bɛ a la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni ye musaka bɔ ka baara in daminɛ nka i b'a dɔn k'a fɔ nin baaraba sugu a musaka bɛɛ lajɛlen bɔtɔ jamana wagane kɔnɔ a ka gɛlɛn o de la sa u y'a yira sa ko ni wari in kɔni sera ka sɔrɔ baara mun kan ka kɛ sa o ye kilovolt 225 ye min bɛ bɔ Kɔjalaninkaw fɛ yen Kanbila Safo ani Jalakɔrɔbugu kana se olu dugu ma n'a sera ka sɔrɔ fana min ye u bɛna na kuran ale baarakɛyɔrɔ kura k'o dilan Safokaw fɛ yen ani Kenye dɔ bɛna na fara Kɔjalani Kanbila ani Jalakɔrɔbugu olu fanga kan yaasa Bamakɔ lamini na sa kuranko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min Ablaye Diop ka sɛbɛn kɔnɔna na ko ni nin ko in kɔni sera ka sigi sen kan min ye kuran sɔrɔli ye yiriwali kɛli baɲumankɛw ka taa fara min ye jamanadenw kan sa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kuran sɔrɔ kuran min n'o bɛna na mɔgɔw mago ɲɛ ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana sɔrɔ ko kunna Aluseni Sanu ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye décret dɔ ta décret min n'o ye sugubulon mun sigira sen kan ka o sugubulon in k'ale la kurakuraya scanner 3 sanni ko don ka se ka don ani mɔgɔw olu ka scanner 3 bɛ bi ka se ka o dilan kurakura ye o baaraw ka se ka olu la sigi sen kelen kan min ye bɛnkan in ye sa ale kɔni tɛmɛna Mali ale ni baarakɛ jɛkulu min fɛ sa o ye Noscan ye Noscan international CFA wari miliyari 5 miliyɔn 463
ba kɛmɛ ani bisaba ani wɔɔrɔ o musaka o de kan ka don a la baara in kan ka kɛ san 2 kɔnɔna na n'a sera ka sigi sen kelen ka kɛba min ye scanner mun bɛ douane kɔnɔna na olu na lakurakuraya n'o pièces détachées u tɛna t'u ɲini yɔrɔ jan na tuguni minɛn minnu yɛrɛ bɛ don scanner ninnu kɔnɔna na ka se ka baara kɛ job ka fɔ la o bɛɛ na sɔrɔ an nagakɔrɔla la yan k'a sɔrɔ taa ni ka segin jan o ma kɛ a la wa min ye douane ye a bɛna na dɔ fara o fana fanga kan Mali ale ka sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara o kan jɔyɔrɔ ko ta sira la sa conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maa minnu ma ministre min bɛ mara kama bɔli kunna sa ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko Moti gouverneur kura k'o ye général de brigade Dawuda Dambele ye ale bilara maa min nɔ na sa o y'an yɛrɛ terikɛ ye n'o ye général de brigade Abes Kɔkɛ Dambele ale kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la nin waati in na maa min bilara nɔ na o ye Dawuda Keba o debalila ko da ye dɛ u fila bɛɛ fana ye général de brigade ye ayiwa a b'a si an b'a fɔ Keba cɛsiri ni timinandiya a bilara yɔrɔ o yɔrɔ la a y'i jɔniyɔrɔ fi cɛ min don sɔrɔdasi don dɛ ale kɔni ye sɔrɔdasi piri yɛrɛ a bɛ min dɔn o ye kɛlɛ ye faama jɔyɔrɔ sisan ala ye minnu kalifa la fana a ye jɔniyɔrɔ fo la an b'a fo min ye Mopti mara ko hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka taa yɔrɔ ɲuman wɛrɛ d'a ma sabula jamana ko don min nana Dambelekɛ k'a bisimila a n'an bɛ ku min a b'a si ma se k'o ɲɛnabɔ ale k'i sen da o yɔrɔ la ka to k'o teliya joona o ka se ka sigi sen kelen kan minnu bɛ n'olu ɲɛna a b'a si bolo Keba a ka dɔ fara o ɲɛ kan Motikaw bɛ se ka bɔ u ka degun kɔnɔna na cogo min na nin y'anw ka farankan ye han nin tɛ conseil des ministres Keba n ko i b'a ɲɛfɔ de dɔ bɛ taa fɔ sa ko kuma ko conseil des ministres ye nin bɛɛ fɔ u b'a nin fɔ dɛ an yɛrɛ de ye nin fara a kan parce que a b'a si an n'a ye baara caman kɛ a jateminɛ Keba i bɛ dami dɔn a sɔrɔdasiw ka dami b'o dɔn a Dayiru ye min sigi sen kan o petit de tun ye Abasi ninnu ye o ka bɔ yen Dj Dako ka kɛlɛbolo foyi ma sigi ale filɛ nin ye cɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Albatros ani Masawule Moro Kone olu tun y'a guerrier baw ye o y'a sɔrɔ fan dɔ in fɛ Asimi ni Sajo ni Jaw ninnu olu tun bɛ Gamu ka bolo kan i ye ko kɛ cogoya olu bɛ Kidali fo ɲɛfɛ ninnu bɛ fan dɔ in fɛ donc ninnu de ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ Keba ka b'o la ka tila ka Tɔnbukutu kɛlɛbolo kɛlɛ ɲɛmaaya ta k'a di Abasi ma o kɔfɛ tuguni ka tila ka taga n'a ye jamanakuntigi kɔrɔ Jɔnkuna a tun b'o masuruna na baara dɔ fana na a bɔra de ka kɛ Mopti gouverneur ye donc maa min y'o bɛɛ kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka garisigɛ don jɔyɔrɔ kura wɛrɛ la min na halisa a ka faso kanu min b'a la n'a ka faso dɛmɛ min b'a la a ka se ka dɔ fara o kan nka Keba a b'a sugu ma ɲi tusi la kosɛbɛ dɛ sɔrɔdasi ka ɲi en action don e ma ye Masawule nana agi birokɔnɔna man di ninnu ye o ninnu bɛ terrain de fɛ a bɛ dugawu kɛ ala k'a ko nɔgɔya minisiriso min bɛ mobili ko kunna transport kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye conseil des ministres la ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye pankuru Mali tɔgɔla pankuru min kan ka sigi ni o ye a directeur général ye Mali Airlines SA ko Aristide Debala Moro Siribe ale ye sɔrɔ yakubaya ye ko ale bɛna kɛ o ye o jɔyɔrɔ dira ale ma conseil des ministres fana na Keba baara ko ministre ale ni cɛfɔ ni kan bɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko directeur national de la fonction publique et du personnel k'o kɛra Ousmane Gino ye o ye administrateur civil ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na Keba an bɛ se ka min fɔ ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko fa baara dɔ tun bɛ senna an ka jamana kɔnɔ n'o ye ka ji tɔntɔn yɔrɔ ani ji tɛmɛ yɔrɔ k'olu sigi an ka jamana kɔnɔna na baara in kun daminɛna a kun fɔlɔ fɛ ani a kun filanan fɛ a kun daminɛna san 2012 ka taa se san 2025 ye ka taa se san 2034 ma baara in mana sigi sen kan sa min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye a bɛ se k'olu kunbɛn sigidaw la sa ji bɛ se ka tɔn yɔrɔ min na ani ji bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ min na ka taa foro kɔnɔnaw la o baaraw laɲini de don minisiri Daniel Simon Clément ale ko sa ko min ye nin baaraba in ye Keba taari 631
a bɛ se ka taa o la fo ka taa se taari 120 ani 6 ma min ye 100 saradala sa a yera k'a fɔ ko ni waleya in sera ka sigi sen kan a ka fisa kosɛbɛ sɔrɔ ma min ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se ka yɔrɔ camanw sɔrɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu jiko gɛlɛya bɛ olu la u nagakɔrɔjiw bɛ se k'olu sɔrɔ marawolotigiw yɛrɛ fana bɛ se ka don ji tɔni kɔlɔsili la min ye waati bɛɛ lajɛlen san kalo 12 ni nin jibɔ sira ninnu sigira sen kan kɛba duguw kɔnɔna maaw tɛn'u sigi ka samiya kɔnɔ san kalo 12 tuguni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka baara kɛ i yɛrɛ ye k'i boloma yɛlɛma ka dɔ fara i ka sɔrɔ kan minisiri ko sa ko tako filanan min daminɛtɔ filɛ nin ye k'o bɛna n'a to sɔrɔ kɔni dɔ ka fara a kan ji tɔnyɔrɔ olu bɛ se ka yiriwa cogo min na dɔ bɛ fara sɔrɔ kan dɔ bɛ fara min ye baarakɛlaw kan o la sa yaasa ka se ka taa ni nin taabolo filanan in ye sefa wari miliyari 333 ba miliyɔn 376 ka taa se ba 743 ma o de kan ka don musaka in na Mali ale kan ka i bolo bila a ka wagane kɔnɔ ka dɔ ta ka di min ye dugudenw ye olu fana kan k'u jeniyɔrɔ fɛ a ko la baɲumankɛw dayɛlɛlen n'u ye u fana sen bɛ se ka don a la minisiri min bɛ kiiriko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko n'Ala sɔnna a ma AES jamana kiiriso minisiriw olu ka ɲɔgɔn lajɛ kan ka k'an ka Bamakɔ yan mɛ kalo tile 29 ka taa sa tile 30 ma Mamadou Kasoge ale yɛrɛ kun tɛ kunu conseil des ministres la sabula ale bɛ Risilakaw fɛ yen a tɔgɔla sa sɛbɛn minnu kɔni taara sa conseil des ministres la Keba o kɛ kun ye nin ye sɛbɛn minnu bɛ anw bolo sariya kunda min bɛ Niger bolo min bɛ Burkina bolo k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ sariyaba kelen ye ka kuntilennaw lajɛ baara bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na min ye nominaliko ta nasira fɛ kiiriko ta nasira fɛ bolofaraw fɛ bolofara min b'a to yiriwaliw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na Mamadou Kasoge ale ka sɛbɛn bɛ tali ko la minisiri min bɛ yen n'o o bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye kɔmasegi kuma kɛ ka ɲɛsin diɲɛsɛrɛkɛ naani o ka lajɛ min tun bɛ lasigidenw tɔgɔ la ale ni diɲɛ magobatigiw tɔgɔ la n'o kɛra Alimanikaw fɛ yen Berlin a y'a yira sa ko ale tun b'o kɛnɛ kan yen lajɛ in kɛra mɛ kalo tile 13 n'a tile 14 a tun bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya ka ɲɛsin diɲɛsɛrɛkɛ naani yɛrɛ ka jɛkulu minnu bɛ sigi n'olu bɛ bɛn o sinsinni baaraw kɛ Diop ye minisma ye waleya minnu k'anw fɛ yan a y'o dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye k'o misaliw ta k'o ɲɛfɔ degun min yer'o la gɛlɛya minnu yer'o la AES ka taabolo Asimi ka kuntilenna baara bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko fana ko taama in senfɛ ale ni Burkinakaw ka cɛden min bɛ kɛnɛ kan ye a n'o ye ɲɔgɔn ye yaasa sa ka se ka Burkina ni Mali la jamanaden minnu bɛ yen k'olu kuma ɲɔgɔn ya diɲɛsɛrɛkɛ naani fana ni maa mafalen minnu fana bɛ yen n'olu bɛ Alimaɲi jamana kɔnɔna na ka taa se sa jagobakɛlaw ma kalankɛlaw kunnafonidilaw kɛnyɛrɛye tigilamaw an'olu fana masalala Mali ka taabolo ye mun ye bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ Mali bolo Mali yɛrɛ bɛ kuntilenna jumɛn kan AES ye mun ye Diop ko k'a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ka taama senfɛ yaasa o magobatigiw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali tɛnen tɛ kɛrɛfɛ baara min b'a kɔnɔna nin waati na o de ye nin ye minisiri min bɛ kalanko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko u ka jɛɛrɛ n'o ye ekɔliso minisiriw ye olu tun bɛ Tanzanikaw fɛ yen jɛɛrɛ min bɛ yen sa n'o ye barosigi o tako 17 kalanko b'an kan yaasa kalanko bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka kɛ ni bɔlɔlɔsiraw ye u ka jɛmu tako 18 in a bɛ tali kɛ o la a yira sa k'a fɔ ko min ye ka diɲɛ kalanw k'u yiriwa k'u kanabila ka se ka kɛ ka yiriwali kɛ maaninfin ka miirina n'a ka se n'a ka dɔn na bɔlɔlɔ sanfɛ farafinna jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye o la barosigiw ye tali kɛ o la minisiri si sabanan a fana y'a fɔ conseil des ministres ye ko jɛɛrɛ in senfɛ ani diɲɛ magobatigiw dɔw ye ɲɔgɔn ye hakilina minnu b'olu la kalanko ta nasira fɛ ani subahana mansinko ta nasira fɛ ka se ka ɲɛdankura di kalanko ma ani n'olu ye baara kɛ minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a tun bɛ Sikasokaw fɛ yen mɛ kalo in tile 8 ka taa sa tile 10 ma sumansi o baara tun bɛ yen sumansi lajɛ o tako 13 o kɛra min ye Sikasokaw fɛ yen n'o ye bourse de semence 2025 ye a senfɛ sa olu kɔni ye kaba o tɔn 15 ta ka di maaw ma sanjiko gɛlɛya sera maa minnu ma Sikaso marabolo kɔnɔna na baara in fana senfɛ fana min ye sumansiko ye sumansi ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min sumansi yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana yɛrɛ coopérative sen bɛ se ka don a la cogo min na k'u kun ka laɲini o ye laɲini in kɛ kun ye min ye sa an yɛrɛ ka se k'an cɛsiri an yɛrɛ ye yaasa min ye an ka sumansi kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an ka se ka olu yiriwa ka se ka dɔ fara min ye baara kɛcogo ɲuman kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sumansitigiw ye u caman kɔni nana ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan cogo min na min ye maa mafalen caman fana nana a taama in senfɛ sa Sikaso mangoro mara yɔrɔ min bɛ a kana tiɲɛ pomme de terre mara yɔrɔ min bɛ a kana tiɲɛ o so min kan ka jɔ ani laboratoire a taara ka taa i ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan minisiri min bɛ yen n'o bɛ
bolla bara ko kuna nga jamana kono bara ni bara dege ministry ale fana ye conseil de ministre la doni aka ira saka fo ko jensre ke nani tonjagulu munu be no le faso ka tonjagulu e bara ko ta nasra fe ulu ka laje segina otume ka ke kono warka o fe o kene kele nga fana farafina fana ta ku sena mi ye o laje tan sabana o fana tume sena mi ye ni jere flaim bela jile sa ku ya nyama ya takadi anga mali ANP nyama ma ni ya shin sabana e mali be ni joro soro farafina an fanfɛ bolo fɛ yan min ye baarakɛyɔrɔw olu ɲɛmaaw minnu bɛ baara dege ko kunna o ɲɛmaaya ko nin y'a ta ko sabanan ka di Mali ma ko foli kan ka kɛ wa min ye a conseil d'administration fana ye Mali b'o o jɔyɔrɔ fana na diɲɛ seleke naani yɛrɛ ta bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Mali ye nin y'a siɲɛ sabanan ye ka tugu ɲɔgɔn kan danaya bɛ d'a kan a ka nin jɔyɔrɔba in o sɔrɔ ka tɛmɛ ANP ale directeur fɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ sa ko keba ka bana n'o o ye dengue ye k'a jiginna kosɛbɛ nin dɔgɔkun na mura kungalani k'a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan Asimi ko k'an bɛɛ lajɛlen ka tanganaw matarafa ko sabula ko bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ ye k'an ka hakili to tabiyaw la tabiya minnu b'an kisi bana ma an kana se ka taa an da tuguni k'a fɔ k'an bananen don an k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa conseil des ministres Keba ale kɛra kunungo mai kalo tile 21 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national an bɛ t'e fa fɛ. N'an bɔra ye an bɛ segin ka na Bamako bɛn sɛbɛn o labɛnni min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka taabolow ye ko o de sinsinnen don sɛbɛn in kɔnɔ sɛbɛn in kɔni baara a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la maa ma falen minnu ye sɛbɛn in dilan sa kunungo ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye o kɛnɛ ka sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye siginiden 105 o de bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na laɲiniba min kɛlen don a kɔnɔ sa o ye an ka cɛfɔ n'an ka kanbɛnw an k'olu sigi an yɛrɛ ka tabiya n'an ka taabolow kan sɛbɛn in kɔni kɛkun ye min ye maliden bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati a kɔni ye boloba farada min kan o ye an ka seko ni an ka dɔnko ye ani an ka kɛlɛbancogow u ka siginiden 9 na u y'a yira sa ko sɛbɛn in kɔni sinsinnen don min kan o y'an ka maanifinya taabolo ye an ka adamadenya kɛcogo an ka kabilaw tun bɛ kɛlɛw ban cogo min u tun bɛ kɛlɛw fɛ k'u ban cogo min na cɛfɔ ni kanbɛ kumaw tun bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛn in ye taliba kɛ o la ka kɛ ni Mali yɛrɛ maa ma falen maa 50 minnu y'u bolo don a sɛbɛn na seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ ale ni an ka tabiyaw ziiri n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu matarafa kosɛbɛ denmisɛnninlakaw ka kalanko kunna u bɛ se ka bɛn cogo min na min ye jamana kanu o ka don u la fasodenɲumanya waleyaw ko olu caman kɔni bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na sɛbɛn in n'a nana di jamanakuntigi ma kɔmasegi fana kan ka kɛ a la k'a ɲɛfɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye cɛfɔ ni kan bɛ baara min na se ka sigi sen kan o ka se ka faamuya min ye nin sɛbɛnba in ye sa ko a kɔni sera ko kuncɛyɔrɔ la jamanadenw olu bɛ ka ladɔnniya kɔnɔna sɛbɛnw na cogo min n'a dira Asimi ma fana ni ala sɔnna a ma a na dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maaw ka se ka baara kɛ ni a ye an bɛ segin ko kura ka taa direkaw fɛ yen denmisɛnninw tɔgɔla sɛbɛn o baara dɔ sigilen don direkaw fɛ yen min ye jɛkulu min bɛ sa n'o ye ONG GAR ye ale kɔni y'o sigi sen kan kalo 8 kɔnɔna na sa denmisɛnninlakaw olu kɔni la kɔlɔsi ko kuntan mun bɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa u bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min UNICEF ale y'i bolo don ko in kɔrɔ min ye maa ma falen caman ye ka bɔ min ye dire ye ale komini maire 13 olu bɛɛ lajɛlen nana lajɛ in kɛnɛ kan yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'an bɔra ye Burɛmukaw ka lycée min tɔgɔ dalen don Aïssata Alassane Cissé la n'o o ye Chateau ye Burɛmu kɔnɔna na sa ale lycée a ye jibɔndo sɔrɔ jibɔndo belebeleba in kɔni a la kɔni latigɛra UNICEF o ka laɲini na ale ni mairelakaw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma min ye nin jibɔndo in ye sa ko a kɔni bɛna minan bɔ u la dɛ u kɛlen don ka bɔyɔrɔ 4 de kɛ a la maa bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min ekɔlidenw min ye ekɔli karamɔgɔw ye wa dugudenw wɛrɛw olu bɛ se ka bɔ u nu ma fana n'an bɔra ye Keba an bɛ taa u ka dugu la Kitakaw fɛ yen maninkaw ka laadala ɲɛnajɛ min bɛ kɛ o tako 3nan o kɛra nin kalo in tile 17 Kita kɔnɔna na min ye maninkalakaw ka duba o kɛra kɔnɔna na ye bɛɛ lajɛlen nana sa ka bɔ jamana fan 14 a bɛ fɔ minnu ma sa ko masaren kamalenw olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan dugutigi n'o ye Makanjabugu dugutigi ye ale yɛrɛ tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan ta in kɔni ko jama de cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2 tɛmɛnenw taw kan kuma in kɔni ye tali kɛ min na sa maninkaw ka taabolo
maningaya sinsini kibaruya minnu bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na cɛfɔ ni kan bɛ bayan ani kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na kitaka bɛɛ lajɛlen ni maliden bɛɛ cɛ kuma ko u ye tali kɛ o la kucalakaw olu ka préfet ni sous préfet minɛn dir'u olu ma administration territoriale fɛ u bɛ se ka baara kɛ ni minɛn minnu ye nin kalo in tile 20 donbolo ninnu kɔni kɛra préfet kuraw ye yaasa cogo min na administration territoriale baara minnu bɛ ani mara kamabɔli baara minnu bɛ u bɛ se k'olu kɛ cogo min na préfet ni sous préfet minnu bɛ kucala marabolo kɔnɔna na sa u caman kɔni tun ye baara ta nka degun tun bɛ u la u ka baaraw kɛcogo la nin na kɛ sababu ɲuman ye cogoya min na u bɛ se cogo min na k'u ka baaraw kɛ kucala ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na seko ni dɔnko kɛnɛ kan bi an bɛ taa nizɛrikaw fɛ yen keba mamu dafe mali tɛmɛnen kɔfɛ ni a taara ka taa ayasi fasa di kunungo a tun bɛ ɲaame burukina tɛmɛnen kɔfɛ général abdurrahman chani n'o ye niger keba chani a lamɛn dɛ chani a bɛ filakan mɛn a bɛ marakakan mɛn a bɛ mɔsikan mɛn a bɛ bamanankan mɛn a bɛ zɛriman mɛn a bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn a bɛ burudamɛkan mɛn yɔrɔ kɔni i tɛ taa ale bulɔku dɛ est ce que e y'a ka investiture don lajɛ a ye nin kan bɛɛ fɔ a ka investiture don dɔw yɛrɛ tun bɛ salle kɔnɔ fo k'olu ja tigɛ ko ko président min bɛ a ko aw ma foyi faamu ɲɛmaaya de bɛ sɔrɔ ten ya ko bɛ n'a fɛɛrɛ don kununko mamu dafe tun b'ale de fɛ yen min ye AES jɔnjɔn ye a taara d'ale ma sabula a fɔra sa ale ka tuuru kɛ ale ni Pigwende Gilbert Ouedraogo n'o ye Burukinakaw ka seko ni dɔnko minisiri ye ka taa fara min ye Abdurrahman Niger yɛrɛ fana ka minisiri ma keba ko jɔnjɔn in k'a tɔgɔ de ko la confédérale min ye AES fasa ye ko a dilen min filɛ nin ye Chani ma nin ye o ye ko kun cɛlen ye min ye sisan min bɛna sigi sen kan o de sa k'a yira k'a fɔ ko jɔnjɔn in mɛ kalo tile 12 o de la a dira Asimi ma Bamako yan o kɔfɛ a taara di Ibrahim Traoré fana ma mɛ kalo tile 19 mɛ kalo tile 21 a taara di Nizɛrikaw fana fɛ yen sisan sa min ye jɔnjɔn ye k'a dasi faba 4 3 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ keba o de bɛna na kɛ fɔ ma ko synchroniser fanfaru olu bɛna na ladege ekɔlidenw fana bɛna na ladege a baara ale kɛcogo ɲuman na polisilaka minnu bɛ yirimajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 13e arrondissement polisiso n'o ye Modibo ka Jakite n'a ka maaw ye ka taa fara a ka dangan Yusuf Kulubali ka keba olu ye tɛgɛ kɛ maa dɔ la dɛ nin sen ta ye muso ye maa sigi ten keba o muso minɛna ni marifa baden ye olu kana don o la dɛ olu y'an ka maaw ye dɛ keba an ka mɔgɔw kana don o la u ka to an ka lapɛ an bɛ musow defan keba e yɛrɛ b'a dɔn muso caman na n'u ka di an yɛrɛ ka auditrice de ka ca e yɛrɛ b'a kalama donc olu kana don la u ka kuma ɲɔgɔn fɛ keba on sont défendu u ka marifa bila n tɛ an tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ jaba a ye kuma maaw fɛ marifa ma ɲi nka keba muso kun ta tɛ marifa ye a cɛ ko min fatura Baginakaw fɛ yen o de ta ye marifa ninnu bɛɛ lajɛlen ye muso kɔni ko sa k'ale yɛrɛ tun bɛ fɛ ka i yɛrɛ de ni marifa ninnu daga bɔ a yɛrɛ dala pewu maa ko fɔlen a bugunatigɛ tɔgɔ o ye BK ye si bɛ san 36 la sɔmi de kɛra sa k'a fɔ ko marifa bɛ ale bolo o nana fɔ Modibo k'a ye yɔrɔ min ale y'a ka bere min ye marifa 6 farafin marifaw don nka kelen b'a la o dilancogo cɛ ka ɲi kojugu u y'olu minɛ ka musow k'a wele ka na ɲininka yan a ko ale cɛ min fatura o de ta ye marifa in ye n'o tɛ k'ale bɛ mun kɛ marifa ye k'ale yɛrɛ b'a fɛ k'a ɲini k'i sen bɔ na nka polisiw ka sɛgɛsɛgɛli ye min ye keba o ye k'a fɔ ko marifa ninnu bɔlen don a n'a fɔ u cilen kura don han ne ma fɛn dɔ f'e ɲɛna yan o sisan ni sɔrɔdasiw y'i minɛ n'u y'i bolo da u ka machine dɔ bɛ yen n'u y'u bolo da a kan a bɛ dɔn ne e ye marifacila ye n'i tɛ marifacila ye fɛn dɔ b'u bolo n'u y'o don i da kɔnɔ a bɛ dɔn n'o y'a sɔrɔ e bɛ dɔrɔgu ta n'i tɛ dɔrɔgu ta n'i bɛ sunɔgɔ n'i tɛ sunɔgɔ n'u kɔni y'i minɛ keba hali ka telefɔni ka boli kɔ ka fisa u k'i e ma deli ka taa brigade la dɛ keba e ma ko caman ye e ma ayam kɛ dɛ aw ka ayam y'a sɔrɔ ayam y'a banna ko n tɛ n ko nin kun ye apprentissage de ye k'an bɛ Musa Gino fo ale ye caman y'a ko la Umaru Mariko yɛrɛ caman y'a tibi caman sɔrɔ a ko la Zarawana Ala ka hinɛ a la ale de tun y'anw ka secrétaire général ye
anga bureau de coordination secrétaire général ngale bagari fana fo bagari mariko ayem mo ko bela jila mbu bo fi asafuna togo Musa Temine ke ba don demana man wi ga sabali itit lege feo ki don lege polisu uyeb nyini ngali busamse ngwa bafana na akoko jonga la kale tate marafa nunye nga sega ye mi nyira oye ka fo marafa ngoni ado tili kasabu nofe wa do fana be sigana chama be ula maw yere sigalinte no asoro muso ni ale ni bamanchi wale ke batu nyamulo nu tata marafa nun ci gatla kana dama segalu polisu kon tabana la sa anto anato nyofo favore fe o de la minye police directeur bay no ye contrôleur général de police Youssouf Kone anga petpet nino akoko ka foli taka nyensi bela jerema ministre mi me lakana ko kuna no e Daudi ko ka foli faraka an yɛrɛ fana be polisi a kunnafoni ɲɛmaa be mamulo n'o ye Berthe Kompolo Berthe an fana b'a fɔ ya keba k'a wale ɲuman dɔn sisan an bɛ taa magangaw fɛ yen hiji taalaw ko commission de sigira u ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an ka jɛ k'o fana filɛ. Bi taarata doyaba in na sa ni o bɛnna mɛ kalo tile 20 ma le 20 mai 2025 an ka hôtel ba in kɔnɔ Jawharatu Rashid an balima silamɛw u kɛn bɛ ka commission baden sigi commission dɔ sigilen don commission min n'a tɔgɔ ye commission religieuse en balmaw o commission kono sa o délégué olu ye almamiw karamɔgɔw wajudukɛlaw dɔnikɛlaw olu bɛ na igi la cogoya min na ka igidenw dɛmɛ u ka se ka bato bɛɛ kɛ o ɲɛmɔgɔba Dr Ousmane Solo Traoré an balima silamɛw u ka nin commission ba in sa ɲɔgɔn ye ba a y'a kɛ bi taarata doyaba in na wula fɛ 16h30 ka délégué bɛɛ wele ka na kuma Madina kɔnɔ u bɛ na baara kɛ cogo di ka da kan Madina kɔnɔ ziyara bɛ na kɛ ka taa fan caman fɛ i n'a fɔ Uhudu kulu a n'a ɲɔgɔnnaw caman ɲɔgɔn ye in kɔnɔ sa hakilinaw u y'o caman falen cogoya min na baara in ka se ka ɲɛ Mali bolo baara in ka se ka ɲɛ déléguéw bolo Madinɛ Maka Mina Muzdalifa Arafa olu kan ka kɛ Madina an tun y'a bolo da cogoya min na mɔgɔya n'an kan an mana o baaraw jateminɛ. An balima silamɛw délégué général Dr Abdul Fattah Sise n'ale ye maison de aji ɲɛmɔgɔba ye a kɛn bɛ ka commission caman de sigi ka bɛɛ ka baara confier la i n'a fɔ commission média communication commission sécurité commission hébergement commission restauration commission religieuse a n'a ɲɔgɔnna caman cogoya min na bɛɛ k'i ɲɛsin ka baara ma Mali hijidenw u ka lafiya. O kuma bi ɲɔgɔn ye ba in sa o tun ye karamɔgɔw ni alimamiw ye jinɛ ɲɛmɔgɔw u kana ɲɔgɔn faamuya cogoya min na filière gouvernementale hijidenw ka se ka bato kɛ a dafalen inshallah. Ayiwa alhamdulillah an balima silamɛw délégué religieux olu de ye mɔgɔw ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ u bɛ jidenw dɛmɛ cogoya min na ka se ka bato kɛ nin y'u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye cogoya min na ka labɛnw sabati Madina ziyara minnu bɛ na kɛ ka se ka organiser cogoya min na ka hijidenw ta ka taa ziyaraw kɛ i n'a fɔ mosquée Kuba ani Uhudu kulu n'a ɲɔgɔn caman inshallahu a ɲɛmɔgɔba Dr Ousmane Solo Traoré an bɛ dugawu kɛ ya rabi baara ye Ala ka sabati Ala ka banba Ala ka jedi aw balimakɛ don Ibrahim Jawa ka bɔ Madina wassalamu alaikum. Jawara an yɛrɛ min fo min ye magangaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo sala balimakɛ an ka auditeur ba dɔ kɛba a fana bɛ hiji la ɲina Baru Jalo n'u b'a wele ko Baru Bileni a fana taara hiji la ɲina an ka auditrice ba dɔ n'o ye Fatim Sidibe ale bɛ baara kɛ pharmacie la initiative de Bamako la ale fana bɛ yen maa caman an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka hiji Ala ka nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen taa ni ka segin Ala k'o nɔgɔya. Maître Muntaka Tall ale ye bataki dɔ ci an ma bi an ka WhatsApp sira fɛ keba a y'a yira sa k'a fɔ ko communiqué in a bɛ tali kɛ min na o ye ko olu ye wulikajɔ fila kɛ ka ɲɛsin sariyasow ma a fɔlɔ o ye section administrative ye cour suprême na n'o ye sanayɛlɛ kuru ye ko dan ye yɔrɔ min ye ko yaasa sa ka se ka laɲini caman kɛ ka ɲɛsin sariyasunba ale ko ma ko bi ko olu parti politique ɲɛmaa kɔrɔw keba min sɛbɛnna n bɛ k'o de kala dɛ k'olu ɲɛmaa kɔrɔw parti ɲɛmaa kɔrɔw olu minnu tun ye parti minnu kun lakodɔnnen don Mali kɔnɔ o ɲɛmaa kɔrɔw de y'olu ye k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ka fɛɛrɛw ma fɛɛrɛ min ye partiw ci n'o ma kɛ sariya kɔnɔna na ko u fasodennama u bɛ ka nin laɲini kɛ keba u ka laɲini ka taa kiiri fan fɛ ko Bamako kiiri so 6 fɛn fɛn bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko tribunal de grande instance keba k'u ye laɲini don a tribunal bɛɛ lajɛlen na
nga oni section administrative de cour suprême ko ta fana te kelen ye ku yo do do ye ku ka la yin ke ku ye munye fa ndo fe ko ube fe sa parti politique u chilip ma min fora kaka yira sa ka ko oye damba de sigi be yala mani fu mesaka ton sigi to mani ka la jaw ka to mina ani fana ka sego usono jamana joli la ko aye dan sigi ola ku bo yini sharia sun fe u ka jabi duma ola u kan la yini do re fana munye oye ka fo ko jamana kuntigi yere degre awa ko mu communique anda kala vlo ko jamana kuntigi yere la yini mi ke keba ka nyensi no ye degre présidentiel ye no ye parti politique chili ale ni aye sharia min ta fana ka fo ko parti politique la ko don sebe min no o fana promulguera ko o bela jele la yini dore mu ye keba oye ka fo sa ko conseil national de transition no ye CNT ko mado bo kono uyu togo sebe no oye bito mamari kulibali ye mulai keta ko ka ulu wele pour cybercriminalité ola kuye nennita uye ngalontige ke uye lasrani ke ka taga sef ma fama kuyo ke bololo sraw fe kuyo ke ni kunafondi fana ye mimeta ulu juguya la keba ko ka fo kulube kani la ini munun ke niye ku sinsinono sharia sumba yere sigininde keme ani sabaka min sigira senga juye kalo tle mugan ani fla samba fla mugan saba ko wa fana ko o te tieni tuga sila ka fo ko mamunu fle niye ko sente mogo keba sutura birifini na ma ko immunité parlementaire ko tu kane ko sada suma kura bo lado u ka layini fana na fana ku ye min yesi jujuma aleni u ka layini krengrenu ko be talike mina sa o ye sada kisemu sigileno senga no sigininde ndo ye keme ani biduru ni sabaye no be sada suma kura fana la ko fo min sigira senga juye kalo tle mugani fla samba fla mugani saba ko oba yira saka fo ko sharia soso do de kera sharia soso mu no be talike sharia suma kurai asigirinde tan wolovla bisaba no wolovla bisaba ni kononton keme ani tan duro ani keme ani bisegi kulu ka wuli ka joy ka ke kunye minye ko ka seka fere soro keba cour constitutionnel ko be se tugo bina kulu ya maria ki dado ni kuma na ka laje no ya soro jamana kuntige fe munu fo ni ani mali sharia suma be ta nyu anve ko ube ka wuli ka jo minke ku ka la ini ke niye kuba yira ka fo ko ulu konbe ka ke ka nyesi sharia sumba ale la kolosilima ko wa kube ka ke wati mina fana ko franjala fa wati ye ko ake kumba ere miye beya miye kanabla mabo se tukumna ko ga politique baro ka nga jabana kono ko danga na kare ola ale ni femu nube nulu tseka soso fio sharia ere fe kulu kana na buruja wa fana ko miye ma kerengere no ye keba kuyolu sigi senga no sharia dona uye ulu ka sega nko la kolosi uye ko fo ka taa se nin kiri ko nunu bela jelen kun chalima ko nyema ya be mami molo no e avocat coordinateur ye nin ko bela o ye ale maître Muntaka Tall yere yi u ka mami be ni mo saka o la soro no o ye maître Camara ye yo fana ga buguna tiga odi keba ni ne ye u ka communiquer maître Tall ye minda ama anga fandan jate keba ha ndi ko no ko nga ni iye fer soro togo mi te girin folo ni u ka communiquer anyo kala sini commentaire mu mambulo ambo daka ka bita ko joya ka bela jelen fo ka bela jelen wala mano ka fo malien fana yana ministre u bina na temeni damne tire la keba to auka ani bamananga on woni sugandira ni ngal mun meke bamananga na uya on sugandi ola o bara fana damne na don